Che ani muso demse ani makroba ala dangana na awn maye sukar konala bi balma ke edi de do ni an don dola ni masha Allah anga datuna twa kono sa masha Allah ne balala me baga ko mi nya foy to mina ni ala ma foy kana amina boli bali dalaje nala sonama amina boli bali dalaje anga jamana konala atna ke bashie nabina bashimi je insha Allah amekla kana téléphone jurubla ni nga ndado anga boli bala insha Allah mais yana nga sen folo na nga jek wala do da oma très rapidement mu me jek kono anga ndado la nya fo on nyana mu Ameriki masami alaye CIA Ameriki CIA de ko fuka Putin fa we na folo da Putin kungolo kan comme moi c'est que Poutine fera couper na flot d'oma donc parce que Baro c'est qu'à gagner guerre là donc comme vous savez qu'à gagner guerre là 600 donc ils sont obligés maintenant pour que essayer comme Poutine fera donc outna c'est qu'à donc Poutine n'a jamais kono doctrine do be koni yo Poutine fera dron bombe atomique bechi donc américains vraiment ils sont désespérés ou taro be fait que ça c'est l'une des guerres que l'Amérique a pris et ils vont perdre ou bien perdu ça sera devant le monde et Dieu et le monde donc à Molaka Bo donc vraiment à Molaka Bo faut qu'à damateme à quel moment le coup bail tout homme qui les est et moi Biden conseiller la personne vraiment a mal conseillé Biden ay Biden conseiller avec comme moi Assimi Goïtama kakana force ou kakana changement de force ou là donc la personne a mal conseillé notre président Assimi Goïta et Assimi vient d'apprendre avec la force Assimi Bora Kalama c'est ça ko ale Assimi il ne peut pas fonctionner sans notre force de changement à ce qu'a fonctionné tant que ma Demsen nous là à tisser aller Demsen avec tout le respect et ce gars qui va itega naka samafara qui kelema ini mogote jega samafara qui kelema bien dou au segake donc ina on est samafara non fait ina on va bien nous non fait donc on est Biden na bon ayaye il a perdu sa tête parce qu'il a été mal conseillé. À Foran, il y a comme ça que Poutine bâti, à TCB, à TC Sini. Donc Biden a payé le prix. Donc si ça, ni tiède à nègre. Donc ni le mec a forcé ça. Dans les trois, et William Burr. William Burr, le mec a forcé ça. Mais ça, mais alaye, koubina kekobalke. Ni a fait une doctrine de Poutine n'a jamais connu. Au doctrine, ni moi ni mara Poutine kuski dengelena. Guerre mondiale le bouli. Guerre mondiale le bouli. À ce cas n'y a que dron, c'est-à-dire il y aura la fin du monde. Donc, à mon niveau là. Donc, en aboye, en andado, là le plus vite possible. Ne bala la mabagao, amola Hermina, Masami Alaye et Assimi Goïta avec Barala. Assimi Goïta avec Barabala. Malien Assimi Goïta, son excellence, en Chinois des contrats signés. En président Salmamba, il a signé des contrats très colossaux avec des Chinois. Ni contrat, c'est un contrat de 10 milliards de dollars. Ni un contrat de 10 milliards de dollars. Contrat de 10 milliards de dollars. Au World Party. Donc, au contrat de 10 milliards de dollars, Massami Alaye, avec cet argent, qu'est-ce qui va se passer? Mounibinaki avec cet argent. Mounibinaki no wariye. Dorete, Araye de Binadam Malikono. Araye Binadam Malikono. Kabo Mali la kabo Mali la faux Sénégal. Arabe kla kabo Mali la faux Sénégal. Mais arabe sugu munu do. Anga arabe koron nyona tere ayote. Anga arabe koron nyona te. Arabe kuro du. Ka anga arabe ta ka intégrer ninga ketro glanganya ama diga arabe sugu munu. C'est ce qui va se passer cette fois-ci. Les arabe seront intégrés qu'on n'a pas habitude de voir. Oye Mali ni Dakar Tselay. Ka kla ka boy tuni ate dauma avec la goara clé trabo Mali la faut la guerre. Assimi Goïta vient de décrocher un contrat que Mogosité qui damara kumala ma famille parce qu'avec afra anglais là mais maintenant kala ka tradawi angala manon fait vraiment malien ce monsieur on l'a à lui garder on a ne connaît à la sonama on est obligé de sortir l'indido malien ne va au beouli Mali kono momo niko ki force vivant ne kama jenunema ka damle docteur alay bokumna foka jigin duguma fomba foka jigin duguma neni ndonu ni korkew Malia on tadi ani Assimi de flagné anga corona doni dona e flagné Malia ou tadi en fa yu take il est temps que
anga wuli oni segu tungara nu anga jamana jolike abalo ni me akili jigi bako la bako me Atlanta ayini kuma fa mena akoko Mali demsenu ayake ala kama aka fora dabla aka foraka ako jama fora ngonga ka to di au fa floma. Il est temps que cela prenne fin. Ante jama foi fora ngonga ka ta da fa flom foi matuni. C'est nous la jeunesse, c'est nous qui va diriger notre pays et on va diriger notre pays pour kaka jokanya. Il faut assumer comme nous que cela soit très clair. À bon entendeur sali. Voilà Assimi Goïta. Ne kuma ne info sur carte konéa. Na bene la mer il y a quelques mois de cela. Ne ko Assimi Goïta ma. Mo Assimi. Mo avec un faux ko avec Jimmy Nabo ou avec un mobile black à pour la Guinée kana. Mo c'est du perdre de l'argent. Moi ni ay terrain ke mo terrain me muna do terrain bato me na ni famille chia ke me konoton terrain me na no ibo ke me konoton ta ibo multiplié par 10 ne ni kuma fo sur carte konéa il y a un mois de cela ne a fo yana mo Assimi Goïta bene carte kuma kana me Malien au projet au reflet ka bla sénatan machallah donc il y aura terrain me na Mali ni la Guinée tien ne ni terrain dara entre le Mali et la Guinée wa terrain me bon Mali ni la Guinée ka klaka bo dugu to Sénégal Kalab Mako mais aéré et Burkina Faso ko fone terrain da entre le Mali et Burkina Faso c'est-à-dire entre le Mali et Sénégal et comment dire la Guinée aux transactions drone ça va ramener 1 milliard de dollars par an. Ça va ramener 8 milliards de dollars par an. Donc à la jek aklima la de Mali bina kay na flo tuki su dugumi foma de la kan kuma fo foma ko kale be ka sera munya Mali kono ko na flo kana chaya fanga jese ka do amemunga na flo la foma ni kuma fo de foma ko kanga jisira da ne ko ngoka terrain da donc Assimi Goïta abena fla beke abena nani ji mais a adam ne terrain là mais pour que do financièrement 1 + 1 est égal à 2 ne kuma dam ne ko oma mon projet me financer nga financement be jolma ne ma fanga be 10 milliards de ma ouais projet financement ni de ouais sinon quand intérêt me projet quand tout ça là au bout de 1 année et 2 mois Mali be wari min donna projet là Mali be wor soro kala sigi sinoma avec Mali tay est-ce qu'il y a kuma famia est-ce qu'il y a famia ko fadin sago suku mun kuma kan jamana jo ay jonga sigi kuma parce que avec do ko be kulo ngala quoi ne ko ngo tamanga fadin sago kuma kan jamana jo tamanga fuar den kuma kan jamana jo ne ke awma mo asimina terrain da terresira woni kete terresira ma anga folo ara kunta nun côté. Je parle de intégration générale qui a changé moderne. Il a pas mon ngona be Amérique, mon ngona be Chine, mon ngona be Russie là. Assimi Goïta bino de dam Mali ani Dakar tché. Ababo Mali ni Dakar tché ka klaka bo la Guinée, faut la Guinée port kono. Ça va coûter le Mali 10 milliards de dollars. Au bout de 1 année, le Mali va récolter 8 milliards par an. Au bout de 2 ans, on va faire double digit. Le Mali n'est pas un pays pauvre. Ça a été dirigé par des démons. Le Mali n'est pas un pays pauvre. Ça a été toujours dirigé. Et je dis bien, toujours dirigé par des démons. Voilà pourquoi même Massami Alaye Nangamadi Assimi Goïta Ako Kate Farin Todu Obeke Anga président Meka Barasuke Ne Dante be balole Dobe Boka Nake Blakuro Muso Obe Boka Nisiki Manana Kamfola Te Konala To wa foku na ngwe jamana kono ko investigate an Assimi Meka era faka an ala te snogo abeson ausiki kate bo kataka ko kabe discours ke ina foko to ube munyo ke ate bo kabe ta conférence nyama ke ate molo ke to ke abaka kono kabe to okuke ni jibe foi non on va faire des conférences très professionnelles. On va faire des conférences bien organisées le lundi, Inch'Allah. On va faire des conférences. Amé Mali, Mali, Amé Warda, Bema. Ou bien, ils vont filmer. Ça va être télévisé partout dans le monde. Et bien, moi, dit Mali, force vivant, Bema. Tous les jeunesses qui sont derrière Assimi Goïta est invité. Lundi à 16h. L'occasion sera déterminée dès demain, Inch'Allah. Ces messieurs, on doit les garder avec notre vie. On est Assimi Erelke, Nama Fourani. Na Erelke Ama Fourani. Comme une Débora Kabi.
Nindem bora kabi il faut que il m'a bi ça, il m'a bi, il me c'est ça, il m'a bi, il sent trop don, il va franfura. Il va fuma. Na bora kabi va ta ka franfura ni quoi. Ya, mo nyana ma na bi ba franfura ni ba kita. Il m'a bi folo ha, il m'a bi ha, e ga dam na tuguni. O de be ke. Jamana be jotini. Mais ko parce que ko kasa erreur ke dro, o ko ka ka be kara fuya anto kere. Anto ke ay anto ke ngona. Ne ma songo ke mo sila, on était so ka ka asimina. Inshallah. Donc à l'ère des infos pertinentes, Date fait son analyse, c'est nous le changement, c'est nous la voix de la jeunesse du Mali, Inch'Allah. Mais ça, on m'a dit Alakala, à la main à Kolombonda. To Mali, where they have entered into a $10 billion worth contract with Chinese companies to see the country upgrade existing railway infrastructure linking to Senegal. The project, which begins in a year's time, will be undertaken by two Chinese civil engineering companies, namely China Railway Engineering Corporation and China Railway Construction Corporation. And the two companies now have 1 year to submit detailed proposals to see Chinese banks fund the projects in the countries. Now the project will... Donc, comme Mali Binani Moukeneta, Chinois ou compagnie Flarimnake, Chinois ou arrêt de terrain, arrêt compagnie Menake, en même temps, Chinois ou construction compagnie Menake. Ou bien un projet, ou bien une production de ban au bout d'une année, sans que les dirons qu'à production de ban. Donc, au Mali, il y a un terrain entre le Mali et terrain da professionnel entre le Mali et le Sénégal et du Mali maintenant. Faut port qu'on faut la Guinée port qu'on et Mali on est maintenant faut créer de manière comme ça. Et la Guinée on est maintenant faut créer. Et Sénégal on est maintenant faut créer. Vraiment Yako Alassane Ouattara. Yako Alassane Ouattara. Et à la kira ko jako solidarité séjonae. Solidarité séjonae. Maximum de partage s'il vous plaît à partager. Kabo Dakar kata Sénégal. Project estimated to cost $1.5 billion. The railway construction will be rehabilitated by the China Railway Construction Corporation. Meanwhile, the China Railway Engineering Corporation will be working on building the entire new standard gauge line linking Bamako to the port of Conakry, which is in the Guinea to Mali in a route length of approximately 920 kilometers to cost $8 billion in this. Donc, quand Nimina Mou, Abena Barami créé, Abena Industrie créé, ça va créer l'industrie de 8 milliards de dollars par an. On va investir ces 10 milliards de dollars et de retour, on aura 8 milliards chaque année. Et un balma malien, et un balma africain, et maronier, Jamana dit, dernièrement, avec Barayanama qui est. Ama Daoumare, Bitouni, Kounou, il sera Oulaka Koulé, Malitola. Et Adam Diko, vraiment, Mousso Gadombali Dé, ça. Là, il a là, Aminata Diko, Mousso Gadombali Dé. Mora Autakara Moloy. Massami Alaye, il est là, ambassadeur. On est comme Mali Fassada. Fabe Koulé. Comme Mali ni Ouloubeka partenariat dans tous les côtés que l'être humain peut penser. Partenaire Moulou Mali Nyontier, c'est basé sur tous les côtés. Mais ça, on m'a dit à la Kalla. Alors, frère, mais à quoi la main, on décortique. À Bamako, journée nationale de la diplomatie russe. L'ambassadeur de Russie au Mali a organisé une réception pour l'occasion. La population russo-malienne saluée en présence du ministre de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara, et plusieurs autres personnalités. Instituée par le président de la Fédération de Russie, Vladimir Poutine, en 2002, la Journée nationale de la diplomatie est une fête des diplomates russes travaillant dans les ambassades du monde entier. Ces diplomates travaillent souvent dans un environnement politique très difficile. Les diplomates russes avons toujours promu un agenda positif visant à joindre nos efforts à ceux qui partagent les mêmes idées pour trouver une solution juste aux problèmes internationaux communs sur la base d'un juste équilibre des intérêts. Une telle politique fondée sur les normes universelles reconnues du droit international et surtout sur les principes de la Charte des Nations Unies bénéficie d'un large soutien aussi au sein de la communauté internationale. Cela nous permet de développer une coopération égale et mutuellement bénéfique avec des États amis en Afrique, en Eurasie et en Amérique latine.
Dans cette coopération avec les pays en développement, le Mali occupe une place de choix, renchérit l'ambassadeur. Avec le Mali, nous avons une coopération étroite et mutuellement respectueuse. La coopération dans les domaines politiques, militaires, commercial, économique et humanitaire se développe. L'année dernière, 2 conversations téléphoniques ont eu lieu entre le président russe Vladimir Poutine et le président malien. Donc malien a ni kuma mede donc ayira jebela ka fo ko Mali ni silaka et Mali ni sila ou ka partenariat ti ko c'est gagnant c'est économique ou wori en même temps c'est militaire Mali ni sila be ka kele ke ñon fait en même temps c'est politique donc c'est basé sur gagnant comme Mali ni sila ka février quand ça vient de leurs partenaires fiables dans le monde donc vraiment mais ça c'est à la kala. Donc le Mali n'a pas besoin de Wagner pour défendre son pays. Le Mali n'a pas besoin de Wagner pour défendre son pays. Parce que le Mali et la Russie, c'est Fakelimba qui les goto. Donc que cela soit très clair. Ainsi que 2 rencontres entre nos ministres des Affaires étrangères. À noter que plusieurs personnalités ont pris part à cette célébration, dont le ministre de la Défense et des anciens combattants, colonel Sadio Kamara. Vive l'amitié russo-malienne! Vive la relation entre la Russie et le Mali. Donc, donc, devant le monde et devant Dieu, devant Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, Maliens, à l'ère des infos, Dante fait son analyse. Nous sommes le changement du Mali. C'est nous la voix de la jeunesse. Ce n'est pas Aminata Diko. Elle n'a pas de voix au Mali. Morsita Don. Elle est inconnue dans notre pays. À bon entendeur sali. Ambola Elmina Maliens, Ibaronga fort. Ko kera togo fade sago do be soro je bela awo ne documentaire ke fali kan amena ne ko mo ngo fali sogo be mo ni film bana parce que fali be sogo dun fali be kosugo be dun ngo fali sogo ngo bana do be fali sogo la ngona mo ni film soro ngo yi boli bakola ka bi ne documentaire kaka ne documentaire ken ga be sankle an klabo mo be ne sui be ba kalama ne documentaire ken kan ka fali décrire mo ni film de A à Z. Masami ala ye kati jamana konala anga kati yorola ja dorbe ay tube jo fal sugu ferila donc fo Mali groupe ne boba wele ko sugu duma mana folo jaja mo kelme ku kono fa fal sugu la game pendant 107 ya 107 112 avec un kilinke yefam ona ne afongo Mali be niveau dola ngo tanga ma fusiri yurku la ngo yurku ngona ma akele Mali la ngo ambulo ko azawade jamana minana ngo yurku mina feminana jamana mamu azawad mamu minana ngona ma keleke yurku la ngo anna anjia nga boni Amerique yanga na Bamako anga Bamako ke New York wi ngo ça va être zéro à la base ça va être du perte de temps jamana ma délicat jo yurku kan jamana seka jo yurku kan et au exemple mouye et regarde Ukraine. Oui, Dieu fait de l'Ukraine. Au moment de la guerre, donc ils ont perdu 70% de leurs soldats. Mais à Ukraine, qu'est-ce qui se passe? Les gens sont en train de voler leur population. Au moment de la guerre, des 7000 soldats à 200 000. Au bel je suis devant le monde. Donc, Yurku c'est qu'à négocier. Il n'y a pas de demi-mesure quand on laisse les bandits respirer dans le pays. Ama kalama ali segu bi donc me mo mena kamoro mo mena kuntere la mo kamoro ni fi kunlo sabatike parce que mon est là parce que molobalia diale no mo la Mali kono on laisse trop passer les choses on mo sima ke exemplaire folo pour que mo to ka don afo ko kokulu se ka be bon ni fali sauf ni fali ferla infleni ni fali so ferla ante bo kalama ka jugement kera to mina ate boka réseau fo moye donc betani frère me ko black sola inte ka datuna flente alors que ni mo sugu on doit les juger il doit parler parce que canon de do réseau de do on doit les juger à la télé comme ça va befo beboa kalama on a les gens seront éduqués en même temps à l'état ni worké mais Mali justice toké o beni me sanga ni black sola o fene bani inte to là il va faut que to me to mina c'est dit on n'apprend rien en n'attrapant pas les voleurs. C'est-à-dire, ni Dieu mon film, ni quoi qui veut changer, ni Kokolon et Bali. Il faut faire apprendre les gens encore avec. Mais au Tekanga Jamana là. Donc, et ni fali firlain, ou aller minakale de Rwanda. Donc, on va voir ce qui va se passer. Mais vraiment, à quoi mon ekabo. Parce que mon balen est ton là.
Moi, je suis vraiment à ton lit d'ailleurs. Parce que moi, je suis fallu sur une doun, à au douni d'ailleurs. Y'a fait moi, je suis fallu sur une doun, gauche-droite. Gauche-droite. Y'a fait ko abe mina domina ere, ko mali groupe ne bok mega wulili ke. Y'a fait ko ko karsa, ibina tmadme. Ibina tmadme ni fallu sogoy. Ko sogotri, ni mana ni sogoy, sogota mbolo de. Nani sogoy. Jaja pour suko musoma. Ko ide, ko fallu sogoy de kuno, ko vraiment kabe aketo. Donc voilà les gens pendant 3 ans. Mo be ka fallu sogoy ko la fenêtre. Mali colonia yete me mako kono, mo be ka fallu sogoy dun, abe mo ni fi 90% bopi. On va balader du bon blanc là. Il va falloir doit corser qui bon. Il va falloir doit déballer qui bon. Moi c'est ma fouille qui là. Il m'a fait moi. Et fallait se retourner d'où. Donc vraiment à mon lac à Buntoro, à l'aide des infos pertinentes, dans tes faire son analyse. Ne pas la même et donc commissaire de police de Kati Koura. Il faut et premier arrondissement de Kati où amené. Donc il y aura amené Kati premier arrondissement mon faux. Il faut abattage et clandestin. Il faut et 5 individus arrêtés. Donc, il y a un là. Et nos mamans avertissent. Donc, vraiment, en bas, au Saganade. Donc, il y a un gadon, en bas, il y a un gabadoum, en faouye. Ou baro la kana. Quand nous connaissons, n'a tché, et falisou la n'daï. Il va mon calma de l'eau, tiens, qu'on a dit ça. Il va mon calma, son nom de bi kana, il va couper le corps ibo. Ah, faut y ibo. Falisou, il va qui bana. Parce que ça n'a pas été procès. Et ça n'a pas été procédé. Ça n'a pas été procédé. Donc vraiment, c'est grave. C'est grave. Donc, Ninkera Kati, premier arrondissement, Moro Dourou, là pour le moment, à Bonne Sali. Le commission divisionnaire de police, Sori Ibrahim Sangare, commissaire et charge de commissariat de police du premier arrondissement de Kati, et ses hommes viennent de mettre le grappin sur 5 individuels. C'est la suite de diverses dénonciations que le chef de l'adité unité de sécurité publique ordonné sa brillante brigade de recherche dirigée par le fringant officier lieutenant de police Bourama tout le monde dit Zot. Donc Zot il est amené. Parce que complaît dans la chaya, moi kasira Zoti ka kasi Zoti. Donc à la fin de la journée, Zoti wula katanyini nike, kataka tiemene, ndai. Voilà. La question est de savoir la destination de ces viandes. Qui sont les acétaires? Quand même les mamans sont averties. Donc vraiment, Akira Baraide. Et en tout cas, il s'agit de nommer BC ouvrier de son état et ici conducteur de mototaxi. En même temps, mototaxi ou moubolo. Donc, à concret, tellement né quoi. De vous que donc, on va tra sur dit ma pop fils il est so, il te bougère. Il va normalement kada on normalement kadi do et toro. Donc, on va sur dit ma bon ni nya le même malikono. Non seulement condition t'en permettait à se mettre dans la on a fiti réuni donc vous avez mon il va mon kala muso do c'est que 2 sur le tourni parce que sur content tout ni font donc vraiment c'est très grave donc ni ne veut jamana kono ni erina et vraiment et une nouvelle dole ni ma jane kosobe parce que ni comment il prédicté mali kono il y a bientôt 2 ans de cela ne chokenika depuis maketa parce que entre dore mina ne ga foro krefela là il faut museven ngoro au kele asimi strictement ne chokaka yefom mbora ni shoka ngandoro clef la be asimi mbora ka digere ro sinya kama mais nyaba la madabla yefom no le fom malila ngo sonde ba ona mutange baringi ba do on nye kelengono anye fla antaro ko ko besena yefom il faut que angabo procrastination là on doit être réactionnaire on doit attraper les choses en avance on ne doit pas être procrastiné fangabo procrastination qu'on a là yefom c'est très important Aboubakar Doucouré est venu pour remettre yefom donc malien mina limbla parce que ni ore wuleni ba kuye biyere vraiment anga kuma bolika lendi don voilà et nya fo anga kuma bolika lendi don c'est très important anga ndamra lendi donc téléphone djuru blale nous téléphone djuru blale nous anga ndado anga boliko là inchallah la ligne elle est ouverte.
Allô? Allô? Oui, salut. Oui, salut, ça va, Dante? Ça va très bien. Tony Jamouni Boro. Ne tɔgɔ Sega Jawne n bɛ Kayi. Eh, Sega i Jawne. Bismillah. Ah, Jawne. Ne Jambaye sa. Salam alaikum, Jawne. Ouais. Donc, an bɛ ka émission suivre vraiment i ni cɛsiri. Alhamdulillah. Irani faso jɔ. Donc, sisan i ye mun kɔni fɔ a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Il faut que n ka cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan de an ka solution ɲini ni manamana ko in na parce que i b'a kalama an maliyɛnw madalen bɛ mɔgɔw ɲɛna ko min don tɛ quoi. Il faut que an activelen don dɛ mais comme u bɛ ka solution minnu ta an kana bɔ o de bɛ ka kɛ mɔgɔw bolo jigi sinon an activelen don an ni bɔli bɛ kɛ tuma o tuma anw pɛrɛnnen don an bɛ bɔ. Ouais, bon, comme vous voulez que ni chara de fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ yɔrɔ dɔ de ta yɔrɔ datugulen dɔ an bɛ se ka kɛ yɔrɔ min kɔnɔ quoi inchallah. Awɔ bon sa i y'a idée min ta ni idée a tɛ tɛmɛ nin kan a bɛ kɛ conférence de presse ɲɛnama de ye donc ka médiatiser ka ɲa yɛrɛ ka organiser ka ɲa. Voilà. Bon et puis encore ne bɛ mun fɔ effort de changement mɔgɔ ninnu ye c'est vrai mun bɛ ka kɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin mais i b'a dɔn mun ka di ne nin bɛɛ la. A ka di ne de sisan ni élection ninnu sera hali n'u bɛ sadi fɛn assemblée ni fɛn ninnu ɲini quoi u fana k'a ɲini u da ka don Maliko kuma la ka sɔrɔ cogoya dɔ don quoi o la u yɛrɛ bɛ kɛ terrain kan u yɛrɛ bɛ se k'a défend an bɛ cɛkɔrɔba ninnu bɔ yen de quoi. Bon o de ka di ne ye a ka di ne u yɛrɛ bɛ na komi sisan élection date ni fɛnw fɔra u fana k'a essayer u kan'u ta kɛ kuma dɔrɔn u k'u sen don jamana ko la ka ɲa yɛrɛ o ye légalement ye quoi. Na o de bɛ kɛ o de daminɛtɔla filɛ nin ye tan o de la n ko ma n ko c'est nous le changement c'est nous la voix du Mali i y'a faamu donc an bɛna conférence presse nin bɛɛ de b'a la c'est à dire a tɛ kɛ kunfɛtaga ye an tɛ taga baara kɛ k'a di mɔgɔ si fa ma tuguni o banna c'est nous-mêmes qui va se présenter nous-mêmes an yɛrɛ de ye jamana anw de ye changement ye an ni Assimi de bɛ jɛ ka jamana jɔ c'est ça la vraie cause. Bon a ka di ne ye hali fɔnma ninnu u kana lajɛ k'u b'a kɔnɔ halisa dɛ ne bɛ fɛ n'a élection sera dɛ tayiruba ninnu bubu ninnu ka ca an mara bɛɛ k'i kan bɔ de quoi bɛɛ ka se ka poste sɔrɔ donc i y'a mɛn état man ta ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dar'i la k'i ta kɔnɔ a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan ou bien. o de don mais a bɛ daminɛ tan de o donc o de la an mago b'aw ka dɛmɛ la. Voilà. N ye numéro bila dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 man ca an ka bɔ k'an fanga yira an ka conférence de presse la bɛɛ ka dɔn ka fɔ ko anw de ye jeunesse ye ko wa jeunesse yɛrɛ de ni conférence de presse financier mɔgɔ si ma financé a yɛrɛ ye c'est la jeunesse malienne qui a financé de diaspora et du Mali pour que mɔgɔ message de don c'est y a des messages derrière ça. Voilà o dɔrɔn de ka ne dès maintenant ka commencer n'u b'u ka vidéo kɛ u k'a yira k'a fɔ sinon ne ɲɛ bɛ dɔw la olu bɛ ka commencer k'a fɔ Tayiruba bɛ ka commencer k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka kɛ c'est à dire député nka cɛ ne bɛ ka fɛn fana ye Abdul Jalo fana ye u caman bɛ yen o chroniqueur ninnu caman bɛ ka commencer k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka kɛ candidat ye donc maintenant ka commencer maintenant de k'a fɔ minnu b'u suit olu k'a dɔn dogo t'a la an bɛɛ bɛ voter ye a banna u ka se ka place sɔrɔ. Inchallah, il y a kuma ɲɛna i ka idée ka ɲi o de ye laɲini ye inchallah donc laɲiniw conférence de presse la nin bɛɛ b'a la inchallah. Voilà n b'i bila n bɛ ligne di mɔgɔ wɛrɛ ma. Merci beaucoup salam alaikum i ka Kayi bɛɛ fo n ye. Merci. Salam alaikum voilà un jeune de Kayi a ye kanto ko conférence de presse ko vraiment ko ne idée don ko ne idée ne tɛ fɛ a ka kɛ an ka taga an sigi ni micro kuntanw ye o tɛ dɛ moi je veux que ça soit bien organisé. A bɛ organiser de donc diaspora mɔgɔw vraiment aw kana na maloya nin ko in na a ko n ka n da don a la n y'a kɛlɛ kɛ n y'a daminɛ donc inchallah jeudi don lundi don inchallah à partir de 16h vraiment an ye mani orange bila Babasi n'i bɛ se ka numéro sɛbɛn o la mɔgɔw k'a ye s'il vous plaît n'o ka numéro sɛbɛn mɔgɔw k'a ye allo. Salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ. Ismaël Jara ka bɔ Kayi dugu. Ismaël Jara bisimila. Ne ta ye foli e ka cɛsiri ni ka wuli ka jɔ la. Alhamdulillah Jara. Ya Rabbi ala ka ɲɛ ka d'an ma an bɛ min ɲini ala ko nɔgɔya ye. Amin Allah amin Allah. An bɛ sira min ala ka don an n'o cɛ. Amin Allah amin Allah. An bɛ sira min fɛ a ka gɛlɛn mɛ n'ala sɔnna a bɛ taa. Inshallah. Parce que mɔni caman b'a la dingɛ caman b'a la n'ala sɔnna an bɛ bɔda sɔrɔ. Inshallah. Voilà n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ courage b'i la kojugu. Inshallah jamana jɔ de don n tɛ se ka salaya ne bala lamɛnbagaw Ibrahim Jara ko ale ta ye foli ye vraiment.
Inch'Allah, merci. Merci, salam alaikum. Orange Money numéro, Diaspora Moro, l'Orange Money, le numéro, c'est 972 972 798 66. Idrissa Traoré, il faut écrire le numéro de l'Orange Money. Aïe, Orange Money numéro 7. Aïe, 7, Bekaye, voilà, Messa, Omase Alakalla. Ako Konga Wulika Keleke, Nya Keleke. Aïe, conférence utilisée. Dourome Mandouron Bakele Mancha. Ambeka Wor Bo, Anga Mali Vidou Manou Sara. Ukana, Anga conférence de presse Ke, Dje Bekaye. Ukadonga Fo. C'est nous le changement. C'est nous la voix de notre pays. Pas Diko et Niki, que ce soit pas le fils de Alpha Oumar Konari. Que cela soit très clair. Donc, numéro blanc et téléphone blanc, nous, Alsa. Vraiment. Aïe, vous voulez que téléphone blanc, nous. Donc, Ambola, Erimina Fene, nouvelle Orembulo Gada Oma. Abadonga fo ko corona kuma fora masami alaye american ko corona pigir kera mo la ko bana bena bemene ko corona pigir kera mo la ko bana bena bemene donc au fene ala in body au fene nouvelle body l'américain. Alors oui Idrissa. Assalamu alaikum Dante. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Traoré. Mba Dante. Ah ntuna ika baro kono parce que follow connexion wontikera quoi. Ma famille ma itembla pala. Ouais amena body lundi do ka conférence de presse ke ina fa kuma mi fo runa sur carte konnala. Dje beka la me. Mali kono jenou ne kante mo si fama. An donu na an korke munu be. Kadam le foma la ala beaucoup munu ayre ka jenesi. Parce que an taka tekere fo mo si koni. O bana. O bedam le lundi do. Ame presse de conférence ke ya fo kanga jamana défend ya fo kanga ka cheme ka fere urutu kurada ka ministre ka geni ko ka bolode ko buma bel na dem le tromina ame ka ndam la donc numéro blalé no Orange Money numéro blalé flane 972 798 66. D'accord, au Mali Orange Money de wa ou bien il y a au Antali. Au Mali abetaka anga talba anga continue non. Voilà. D'accord. Merci. Voilà. Là, Dante, nous connaissons les Maliens bella jelenfo, ambeka ninke ansebekwe quoi, parce que nous connaissons ni ultime de tant que minusma banga jamana kan fere be bubulu kana bien kan ou bien kana galondana ou bien ka kodo ke ou saguna koyi ka so anga jamana nyamogo tinaseka ou free quoi. Donc jamana dum de beseka ou free no refo jamana dum ampere be bo choroba nu ou kusi rola nu beseka na boga farankan ou ka boga farankan mais ankoni andoroni na encore ke minumbi non ame body nama body ate ben quoi parce que ninko ninte labantan non voilà ne connais never ma contribution que si ni ala sona ni ula drome ati ou ka ke quoi inshallah drome mando mancha wana mu fara ko ame boka fo bena ngel meka kramo ko bado blanya ma ndoni do alléluia il c'est un homme très sérieux inshallah mais amro be malien bela diaspora on la dorénavant ni ko kerana tire on a dron on va déclencher on va donc faut qu'il y a une force qui a Nathan comme on sait qui coule ngana tukuni inshallah. En tout cas, Dante, mais ito inomo moreku ou amina kofo et puis nebi fo alisa anga uli kanjo anga na ninko imbla ka sumaya ere du quoi. Lundi ere ka jaw wala. Lundi à 16h parce que go mo tamatra segu donc ang mena ke dimashi mais ko lundi de kain kelenga ma quoi. Voilà, on va quitter non. Na asra comme abusaka co-organiser, na asra ka organiser ka pe domima, on connaît Anjol le mec à coloniser. Inshallah, lundi de do. On est en bé. Voilà. Vivant bé, je ne sais pas. Moi ni mo sa bi ko yiwul lenu keleka. Ah OK, merci beaucoup Traoré. Voilà. Salam alaikum. Merci Dante. Malaikum salam. Donc Maliens vraiment drôme mandron bakele mancha. Ni wori be ka presse de sara, oni ka jini fe ndi mo, oni ka micro loué, speaker loué. Ola avec filmer kanya, ne te fait ka kedro kan sigilendo. Non, je vais ka presse conférence mondiale. Allô. Salam alaikum Dante. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toni jamuni boro. Dante don ça. Ala téléphone na gagné. Camara.
Ah, Bismillah. Paris. Hein? Misda, hier, je me l'ai Misda. Ah, Misda, Kamara, nya famille. Ah, ça va, venir, le bastin, non? Kamara, tant que Kamara, madame, il me ça va? Basfo, tout, alhamdulillah. Alhamdulillah, il y a du madame, il me bastin. Bismillah. Ni mboto baragero la mu dumine la sa ndona jaglu ndona fe wona do nyola ke mo ache belingali wa ame collection la temps pour ganga sika bo lundi don 16h 4h non boli meke ni vidéo passé ni waro ni dernier temps na masika mais ga vidéo la mais beni direct mais mal na après quoi tu vois mais j'ai beaucoup compris ni fait jamais femme mais biga munge c'est très important parce que ni Denis Nenataro ni comment elle s'appelle même Aminata Diko ouais Aminata Diko voilà vert noiri very diamant bad bilba de no ba nyela non très d'Antonio de moi je comprends pas et alors ni point flene ne koni ne teni ko nke Aminata Diko re ça dit ni malo me asimi fait bi anu ta fait ni a kuma de wa ira dia kono dia mo ko nyina quoi Boli Koute Dore, Asimiteo, il y a comment de fois, il y a une vidéo de la main, moi, Bénédicte, mais à la main. Asimitate Malié, avec tous les respects, comme tu dis. Malikidja Otate Malié, avec tous les respects. Et Sajo Kamara, Colonel Bé, ou Chita de Mali. Mali est belle, donc, au bout d'un moment, et fort des changements, mais c'est normal d'entrer. Mais tu penses que, la position de Asimiko fait, non. Et que la qu'on a été conscient, ça m'a Asimiko là. Moi, je sais pas. Bon, Benika fait me retourner, mais moi, personnellement, Benika fait me retourner, avec la communication, là où t'es bi, wallah, bilé, parce que ma bonne gana, malien dit, mais biga, donc, au bout d'un moment, Asmi vene kanga mérite ça asmi vene te kuma sa anga téléphone ma bobo jamara mara yo mi bobo jamara mara nam ateke amake ma wadi de tay go giru la sa amafu ya wartu masa parce que abere war boga do jamana inawo asmi te ga sala nam ateka continue no ateka sa drome clé en tant que warbe abuka warde bois kuna parce que vous êtes des entrepreneurs abuka warde bois ka deme amo ni ka deme abuka warde bois ka deme na nyela sala abinye beri ako beri yora ni mo ko be ibi sengeri quoi ni mo ko be ibi sengeri ibi sengeri mais ala bi ko fe parce que kuma do fo kuma tiene bo malanga no mo ta fam quoi ni mo ko kera fly na ngana e kele no ala asabana wala bile tiene o guno de do atekorobo Imam mogo dini mogo jira diye kono na ombe na ngana ekele wallahi bilala osabana cheno do tane du ne ba do nam Kamara mumi bolo afo comme ame ketir la bisuina pour que me seka lendi mais ne ko misaka mufo malew nyina nam e ukabo nam uka oni kuma muntaka nyesi jamana nga Mali jamana bi badi nam Ntina me kuma na me bo parce que mo wa su ko bara parce que des heures ban fle bien mais malon me dem malendo wole calm down et puis orange monnaie mais na numéro ta en venez si dans la machine le numéro c'est 978 798 66 non 960 non yata bon ni en venez si mu fidinu mambulo en venez bochi o demain c'est pour seulement que anga saka vidéo manu sarakanya non warkote amada warkote ko warkote ni warkodo artiste ni bemo jamana jorolo kamugo mobiliser ko bo wa jamana parce que kuma do fe ga kuma kono ni vidéo temeni ni vidéo tama bare geri clifrina wallahi billahi sunna Allah ni malo mawuli kani ni fie parce que nyugo mina ni nyaga ere dante atakorobo kamera mais même kabo kuma la ala kan deme ala ka jirila kamangu bi malen dembela jeleka ala kan kisi tobu nazara toroma ne bo kuma la no ala ka tenya assalamu alaikum donc malien na wulili ke muma kuno kanta au fodro et ak orange numéro fleur pour que mo se ka kuma quoi me fait mo balle ka kuma suina parce que allo salam alaikum ouais allo ouais salam alaikum wa alaikum salam Dante allo oui ça va
Ça va, alhamdulillah. Somo be di. Amara tado bismillah, bismillah. Curiosité. Amara tado bismillah. Itoni jamu. Eh mais Dante ta. Dante ronge itoni jamu. Oh, chami ki su ay ra nyale mbale bi ana mi ki su wallahi. Eh jonero. Mamadou Diawaté. Eh Mamadou Diawaté, ça va bien. Kala jira sango e Diawaté. Dante, che, ami ko ala ki deme ka barayna. Allahumma mi, ala kan bedeme. Amina Rabbi. Diawaté, il va faut dimse yana ko beka bo le lundi. Ame chini me vidéo reke chini comme me offre la chini me repos la chini. Ame location ame ka yoro de décider. Chini me yoro décider malien beba do yoro mi do. Ame be nyoko soro ka so ame loi violer. Ame boka nga kuma ka ira jema la. Kana tika Non, ne ala sera ma lundi. Non, on ira mobiliser les balles bien. Ala ma se ka suro ka vidéo kama wallahi. Inch'Allah, Diawaté, merci beaucoup hein. Au drone de Dante. Elle ça continue kana décourager. Non, Maligola non, tu sais. Ambiano, la jeunesse est derrière toi. Inch'Allah, merci beaucoup. Dante, au Keleno. Merci. Diawaté ta kuyo folie que la jeunesse malienne est motivée. Fatim, salam alaikum. Walaikum salam Dante. Fatim, tu es mou nya dado na ko fo mo ka bore ko ni mu me ka ke bo nya dado ay keti damne. O de be kere an chou, veteran chou de ka not ambe body. Ambe boy inshallah. Bo me na mun fo. Nam. Iba funya na ibe ika fomba nunu ni fe bu wele u ka flaw la bo ka bankar seben ka seba ka belebele ba nous sommes les peuples, nous sommes les Maliens. Nam. Les corroborants, nous sommes les corroborants, nous sommes les Maliens, nous sommes les Malinqués, nous sommes les Maliens. Oka boka yuru la ka fo kube galontige de la on ye flawri, on ye bozori, on ye mangauri, on be nyogon feri. Ima fam. Ou kana nyina ko de Dante parce que o de be ye ko sebe image la. Ya fam. C'est ça. Donc Doudou Dada Ibo fleur bo un coup sec dans tes revenus financiers. Au bankar bele ba ou ka mine fo kuni kun ka seba ka nous sommes les peuples, nous sommes les Maliens. Flau ka bo ka tla ka démenti ou ka kuma di flauma ka di arasi bema kan bede kelenye bembale kan che de pe ala jienda. Nunu ne nana tuwa ude nana nuka bembale kuba anfara jago ya kambondo kona flau ka bo ka démenti de ou ka bo yere di. Ko chieta la deni me galuntike de la. Malien Fatima Mufota, or la presse conférence, c'est très important. Or la ka organiser gagna, c'est très important. Ni te donne ka te donne micro mine, on va organiser, on doit être intentionnel. Fatima ga ide ken kutu. Donc amo fraka. C'est ça. Machallah. Ntumeno de nyefo comme jamaka chalina. Merci. Il est numéro posté quoi, n'est pas numéro, je viens juste de joindre. Il est numéro posté. Apostole me fenga. Maman Dolo ka fenga flane 972 798 66. Ok. Ouais, mais la page feneka. Merci. Ok, thanks. Salam alaikum. Donc Fatim ko ka flore bleba glan et ametanyo so romna ka sebe nous sommes les peuples, nous sommes les Maliens ka chia beka kan quoi. Comme ça, discrimination, nous faisons droit en ironche au teke. Donc, amaka warim collecté, ni belle na ken warinye, wala mochité, il reste qu'un warba bola. Parce que il y a tiens nebeka chamambo. Donc, ni drome mandron bakele mancha, wala be fo moka. Parce que mokote wada amaka barange jamana yeredi. Donc, ambe belle be dondon bo. Voilà, avec eteni. Allô? Allô? Ouais, Dante, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tony Jamuni Boro. Abdina Ongoiba. Yangoiba, bismillah. Amena nyongan belela. Alhamdulillah, bismillah. Alaga baratanya. Amin Allah. Alakan kisi dugu toroma. Amin Allah. Alaga nyongana cha malikono. Allahumma min. Wallahi faso dengumai. Inshallah, tabarakallah. Sila fuetala. Naam. I'm going to la me ira ni meeting. Why nam? Akanga ke. Nam. Inshallah, I'm ending up mana. Inshallah.
ka deni i b'a kala ne bi deni ba dɔ i b'a ko n tɛgɛ ci ya Allahu akbar dodi yango ba dodi ni deni ba i b'a ko n tɛgɛ ci a kɛra 2007 donza d'été wato a sɔrɔ ne fa kun bi conseiller sénégal la donza naam ne yɛrɛ fa kɛra sababu ye k'a kɛ conseiller sénégal ni Ilas Goro de bi ani Ilas Goro de kun don naam ule kun taara ule kun bi député la naam a baga dugu burusu kɔnɔ fin de don burusu kɔnɔ fin ni bɛ ka taa bon ni fan fɛ a ka dugu b'o kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ naam fula dugu dɔ de don naam bon fɛnjugu ti foyi bange fɛnjugu kɔ Allahu akbar nyafo anyafo fɛnjugu ti foyi bange fɛnjugu kɔ ale ko an ka président kɔrɔ u bɛɛ maa sugu kelen ninnu bɛɛ de ye fɛnjugu ye ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma i y'a fɔ cogo mitigi an b'a la fɔ an kan naam inshallah ala k'i sara manamanakan tɛna fɔ manamanakan tɛna fɔ an jɔlen yan nɔ kɔni fo n'a kɛra an su kan et puis meeting in be boyano fana de meeting amena ultimatum ne ci anga président ma unanga masakew ma u ka donga fo ko monte be mu me be en ma désormais ou ko o mena ko do bala parce que ça va faire qu'ils vont nous respecter mais na ma bona ere ke kulungulung frère mo bi remne to ne be mena teni de voilà Dante ni ala sona man sega to ko inshallah anti sega to ko président ay yo naam ala yang cien sigama uya esa ku ba Allah molaya ala fana yang cien sigama akera denjugu jamana kono naam ni yang fierté de ni yang kuna wolo de wallahi ni mitigi akari to inshallah press conference inshallah merci beaucoup Angoiba anongo mitigi dumate akari to ma fo mo melina comme ça melini mo vraiment quoi basita ala ka baratanya Allahumma mi yangoiba ika foli jaranye ika befoye alagi kisi jugu toroma Allahumma min ba mo befo ni ka barakala be amin Allah assalamu alaikum yangoiba ko fenjugu te foy wolo ni fenjugu te ko deni bamay ka bamay few kale ba do ka fa tokechi ne ka kuma tere waso ne afo aw nyana ngo muso gado muso ngo teti sigi che gana un chela ka kuma tantula aw ne ay mo la damne no en farafina malikono anga muso bela motomina ni chete mena sabaka ndro muso rebe molati ni chete mena sabaka muso la molenko nyuma muso la dongo nyuma muso toboto mole ne bala muso klubena abakiri nya birite aba kumbiri aba moloya niye musumani ye kati sigi kamane ngoro tera ki nye goro afa flow nyela kamana kan fodro aya bari la te korbo abena la ti akera bay aye shibe bi atomo mena kono allo oui Dante Abedi abe to me jono Ibalma Muso de Awa Koulibaly depuis Manchester Awa Koulibaly salam alaikum Maaleykum salam Demba Abedi amala tanu awa yini fo masa on sait à quelle femme ma kayine vraiment Koulibaly bismillah on sait en tout cas c'est la première fois que je vais participer à votre émission nam ambe mi fa ambe droit de ke nam et puis ko damne balia akafsani ya damna kajo Allahu akbar. Donc, jeunesse, mi for jeunesse, mali jeunesse nyena. Like, don't give up. Nous y commis dam do kana salia. Parce que autorité c'est ce qu'a fait en jeunesse nyena kanga na koke. Donc, il faut que nous y commis damine ou casser à dana. Il faut pas qu'on soit découragé. Donc, nous y a damine ni autorité à kafoka vous sebela ou vous sécuriser. Ils vont faire sortir les militaires pour les sécuriser. Mais il faut pas que ma jeunesse en baisser les deux, il faut pas que il doit pas baisser les bras. Parce qu'au damandana, à damandana du tout.
tellement que je suis motivé, souvent même, tellement que cœur me bat, quoi. Il te sait qu'à Dala. Douce Bikono, Ido Bikono, à Kadieko, Kaketuram, la jeunesse est là. Il t'a des bémis, il t'a des bémis que souvent. C'est vrai. Donc, je sais que Dobeno Douce Bikono, mais il faut pas que Ukasi ou quoi, Tuguni, quoi. Ambe Yorem na Seginko, Matala, Tuguni. Seginko, Matala. Il faut pas que Ukasi ou quoi. Il faut qu'il soit motivé tout le temps en action. Sinon, Amay Jamanama. C'est vrai. Amay Jamanama. Donc, Ambe Droit de Alsa Alaka Tafanga Daoma. Et moi aussi, de mon côté, j'aimerais savoir comment faire pour participer. Donc, parce que Académie Jamana Deme, c'est mieux à China Douali, je vais participer. Numéro de flânier, Mali, Orange Money, numéro état. Donc, au numéro d'état, 972 798 66. Donc, au numéro. Donc, ok. Et comme il pique, il envoyer manga et fengena, il claque un texte qu'a envoyé ma. Je te promets que je vais participer autant que je peux. Inch'Allah. Nalan Krasonama. Mali Orange Money le do. Donc, il y a blanc de droit na un coup sec. Inch'Allah. Na, mashallah. Wana warim farajamo kame boka disclosure qui est malien bega boa kalama. Nala sonama fitini de farale men ke nyogon ka be ke fembaye. Nala sonama abenye. Abenye inshallah. Idante ala kisara. Salam alaikum. Ala kam besra. Salam alaikum. Merci. Donc ne madame Awade Koulibaly kabo Manchester. Donc malien do, malien be fo Manchester United States. Ou ni a chef le ka wulili ke. Mais Mali jogo kuma fora dro awula ka boss nokola. No de fo awnya ngo Mali be jo. Kulangete no de fo jamana de sebo de be jamana jo ni jamana jo kuma sera mo be sa femina fem betrani ardinela o jamana jo ni enku ardinel direct Fardous allo Fardaus allo bida ouais toni jamoni boro Mamadou Traoré Mamadou Traoré bismillah ouais ni de baba dina anga boli de be lundi à 14 à 14h à 14h inchallah. Donc voilà Bamako. Donc amena location décidée et demain comme ici mina ouverture mina ouvert ligne fena que chini ah non à 16h il va que tout à 16h mais ameka yoro mina ante sara soso mais amena conférence de presse de que il faut qu'il be mu ngona Amérique. Donc on la meka nyini nge befe o la mo cité degun akola parce que ne kele donc on kele ba beke vraiment bina degun te kalonte donc akadié am beka don non bo ouais et numéro photo le numéro c'est 972 798 66 donc 972 798 numéro semaine flène Facebook du mala l'anglais mec a penglé quoi. Ni numéro penglé. Voilà, a penglé no bo avec là quelqu'un page fait quand tout ça là. On va communiquer plus mieux un peu plus tard. Voilà, on la façon de Jonathan là. Non, Jonathan là, Ali tama est bleu badi. Wallahi yela côté. Non, c'est daté. Wallahi yela côté. Allah de vie sera égal façon de là wallahi. Avec trop on n'a pas de choix. Ala ni sara ne ala zona mo wala chaanya na fore pene ka fora me ko dongo era émission era courage di mo ay no o forde se ante ame jama to jongo la ka jo ante se asimi adam le no fo mo bosse ke be asimi ko atajigi wone bara atajigi ni yoro me na talona amala jo ka fro amala jo ka fro nga che ka kila ka sira la to ka keteni me nyamgo ka sumo ko du imam ko deni nana ka tla ka ta idogo mi sima mo wa yoro la parce que alsa on se veut madon o be on no donc comment on ni ko sumo ko so di ni choro ko la droit aba ni di ba ko ne sumare ou te ka on bunya c'est alsa on se veut madon parce que alsa force changement te ka se ka ante ka farjon ka se ka anga fanga ira donc ala seulement à partir de lundi cela va être très clair au Mali inchallah. La part pour merci Allah khairan mashallah salam alaikum. Donc les balles la mabagaw modo bega woleli ke ngali ke numéro là numéro 7 flène Facebook duguma numéro 7 flène 972 798 66 972
7986 Orange Money avec ta baïdi dans tes comptes là directement non instructif et financier donc machallah ni wari fara ngonka am boka fo bena ka bula da bekoro allo Ansu dande ça va wa alaikum assalam ça va bien toi ni jamuni boro Mohamed Sissé ka bosigu Mohamed Sissé tu sais ko nere ala nakira Sissé wallahi souffert ne rati dale parce que ne wurdi kala mais toujours me téléphone bla ngoro ka émission là mais parce que iga émission yé blongono kala ne do on fait quoi Allahu akbar si c'est yé muyare ala ki bunyani foli jara yere voilà blongono kala ne do on fait ni te réseau la kuma yere ni kala blodi Allahu akbar si c'est bien bla ka kasi parce que be ka mfoko parce que ebe ka am defo nam alaga bela jeli mo be ka kuma réseau ko mali kuma na alaga beke e nyogona yi Allahumma amin alaga beke e nyogona yi parce que ni be ka ni mo be kuma ngani ala on ba don on yesi ko on ba don ni mo be ka kuma ngani ya la on ba don alaga beke dante nyogona yi dante ka ko be ngani ya ire de ka nyesi mali ma ngani ya jeli pas ka nyesi mali ma on yo donga ba na ngam commentaire ki ka ami shiga kuma mana amba tuta ambi pefo ko am yere be sigu ya on be ga tante me yara alaga shini kana dama alaga siro la maskini mi cera mo go ba kan kala mbulo na su anetli lameni tende wala ni mi sey na nguna to mi yela ga lame kamba befo alaga shura dama inshallah Donc, Malion, Masha'Allah, lundi do, amebo, conférence de presse, il et comment be dit, Mali, et Sifinaka ou Rima. Mali Sifinaka ou Kadam Fombala, Ablaï, Bokoum, docteur Siriki, et Kouyaté, et Ben le cerveau nounou, et Mali Jérési, Sifinaka ou, Nekama Aurima. Amma Mosi Faoule Keneka. Parce que antina quelqu'un a jamana no fait kataga a médaille takata di mosi fama au bana au bana ça c'est fini on va venir sur le terrain et on va construire notre pays na au boloko asimi go tabise barala aka o miri asimi nyona million clé o clé ga barana ne o asimi ga baraka to mina donc o la en bamunu metungala et aventure là en bamunu metungala Fanfa ou bébé na kanu sigi foro kono ka tu de on tono du mali kono ambo mali de kono la ni asimi kreme ka malen dembe blaka sewa ka disi gosi e ki miri ni asimi nyona million fla o be ka jamana géré segu be kutala be kay be kidal be ha a boake de mali fa be sika so be ha mali de senu munu ko mali muko ala ko ka jamana o be ka asimi de ka jamana jo aka o miro la bay aka o nyetu aka o nyaele aka o sika ka o miri c'est ce qu'il s'agit. C'est ce qu'il s'agit. La sonama, amanga jamana jo, inshallah. Ne bala la mebrao, soukura doni, comme il y a fait tout mina, chini, inshallah, medo jona, menere du slab la tout chini, oba soro ni ala sonama, oba soro location membolo, anye yoro décidé, avec yoro mina, chini, melim blatouni, parce qu'il y a même signe de galvanisation bail, donc on la met dimanche ta brekila, donc on peut pas brekas no jona, donc 16h, inshallah. Lundi do 16h amenyon soro bagolo simanka kuma be di Mali Sifina kauma ou be kuma uka jamana kola mumu kunu kante ka fo diemaka la je ça sera télévisé partout dans le monde avec quelle conférence professionnelle conférence professionnelle pia comme conférence ité kuma be di bema mo nié forcer Mali kono demsanu Maman aussi faoulé. Le père de quelqu'un n'est pas le bienvenu. On kamene yerlin donunema. Kadamne ale bokumna. Yefomu. Kadamne kuate nununa. Kadamne keita nununa. Au beulenu. Nous le fauniera. On est américain et n'était besongonchi à vina. Moi je ne joue pas les besongonchi. Wani moi besongonchi à kenabita et toma. Mais directrice qui bori là. Parce que nous avons fait bena. Nous mali koro. Nous avons fait erenim qui antoke. Nous on va s'aimer par la force. Avec nous on fait jaguar.
Nyoro na me bâti il faut. Me bâti il faut parce que bâti du souba kono toro. Me petini su indron nedo. Bâti ko ne koswe. Du souba bâti kono. Bâti ga foli be sur quartier kono ya. Ita to kani toro. Mali mo bi nyona chamana. Vraiment ga mali ko no tala quoi. Allô? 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 Allô, santé. Allô, salam alaikum. Maloudo. Salam alaikum. Ah ouais, ça va bien, Jono. Ouais, c'est Bama Djara. Eh, Djara, de la France. Eh, Djara Kolbakari. Eh, Djara Pomanangé, bismillah. Ouais, c'est comment? Eh, ça va très bien, mon frère, ça va, on se plaint pas, et toi? Bon, tout va bien. Ah bah, ça va, oui, bismillah. Ouais, mon frère, c'est pour te dire du courage. Merci. Du courage, vraiment. C'est une fierté pour notre pays. Merci, mon frère. C'est une fierté pour notre pays, pour tous les Maliens du monde entier. Merci, Djara. Vraiment, ça fait plaisir de t'entendre et de voir comment tu galvanises la foule. Merci, merci. Tu nous donnes de l'énergie, tu nous donnes de la force. Merci. On retournera dans notre pays, construire notre pays, nous-mêmes, nous, les enfants de ce pays, les fils de ce pays. Merci. Avec ton aide et avec l'aide de Allah, Inch'Allah, on fera notre pays une grande nation. Inch'Allah, Inch'Allah. Vraiment, j'encourage tous les Maliens à t'écouter. J'encourage les Maliens aussi à prendre du courage, à défendre leurs valeurs, à défendre leur pays. Merci, Djara. À défendre leur gouvernement. Non. Car l'avenir est à nous. Ça, c'est à nous, c'est garanti. Avec l'aide d'Allah. L'avenir est à nous. Oui. Donc vraiment, ton émission, là, je l'écoute tout le temps. Je suis un fan de ta plateforme. Merci. Et vraiment, j'encourage tous les gens à vraiment se donner la main et à œuvrer pour qu'on sorte de tout ça parce que on a des ennemis de partout. Oui. Et il faut que vraiment, que les Maliens se donnent la main, oui. Sincèrement, oui. Honnêtement, oui. Pour qu'on puisse avancer. Oui. Voilà, c'était mon message. Et vraiment, merci pour tout ce que tu fais. Merci beaucoup, Djara. Bonne nuit, mon frère. Bien des choses à la famille. Merci. Voilà ce que Djara vient de dire. Djara dit que quand on traite d'ignorement, sincèrement, le mot est très costaud. Il dit que quand on traite d'ignorement, sincèrement, c'est très important le mot qu'il a dit. Quand on traite d'ignorement, sincèrement, il faut. Aïtola, à Kachap, à Awa et Bisma, send you $100 to accept in this cash physique. Donc, Awa Kachap Chikaba, Awa Mouye Kumake, Awa Koulibaly, enter your phone number. Nete ni nyero ere kosubewo. Modo e war Chikaba, Awa Koulibaly, enter your phone number. Let me see my phone number. I don't know my phone number. 504-881-4858. Attends. Yaninga Kumaka. Please enter the code send to. Okay, code send to. Okay, I don't have that yet. Donc, me claque à faire. Mais awa e war Chikaba. Mais ko fonga accepter. Bonga téléphone doina. Masaka dokono. Mais awa Koulibaly a $100 chi. Kabanko ka angan jeme do.